Mali kunnafoni jabaran laybago amunu ban filɛ dongo do Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ a ye k'aw ni ɲankuma bisaw la faamuyali kama sa an wulila ka na maison de la presse la ka na an ka maison de la presse président fɛ yen n'o ye Banjugu Dante an n'ale ka na masala wagati kunkuruni kɔnɔna na walasa ale bɛ se ka aw la faamuya cogoya min na liberté d'expression yɛrɛ ye mun de ye jɔn de bɛ se ka kuma jɔn de bɛ se ka kuma ta wagati jumɛn ani jɔn de bɛ se ka min fɔ ale ka na ɲɛfɔli k'aw ye walasa aw bɛ se ka faamuyali kɛ komi aw yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn tile fila in na ko in kuma duntulen don dugu kɔnɔ kosɛbɛ dɔw b'a la ko dankari la liberté la d'expression na dɔw b'a la ko i tɛ se ka kuma tuguni ni ma dande dépôt mandat ye kan donc an wulila ka se président ma président yɛrɛ ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye walasa mɔgɔw bɛ se ka faamuyali kɛ cogoya min na ani mɔgɔw bɛ se ka dan yɔrɔ min na i bɛ se ka kuma fɔ ka dan yɔrɔ min na donc an bɛ commandant d'a ma ani ɲankuma an bɛ ani ɲankuma i tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Banjugu Dante Mali kunnafonidilaw ka soba ɲɛmɔgɔya kalifalen don ne ma bi. Ok Dante an wulila ka se ma sɔgɔmada in na i n'an ka na masala wagati kunkuruni kɔnɔna na an bɛ fɛ i ka ɲɛfɔli ka anw ye liberté d'expression ye mun ye. I ye tubabukan fila de fɔ sigiden fila b'a la mot fila mot kelen o ye liberté ye filanan o ye expression ye liberté o ye hɔrɔnya de ye mɔgɔ min i tɛ maa bolo i sago b'i yɛrɛ la expression o ye kumakan ye donc n'i ye liberté d'expression jateminɛ a bɛ se ka kɛ adamaden i ka se k'i fɛta fɔ k'i hakilila fɔ min b'i kɔnɔ i k'a fɔ nka expression o ye waleya de min bɛ jira jirani a tɛ se ka kɛ dalakuma dɔrɔn ye fɛn bɛ se ka jira ni sɛbɛnni ye a bɛ se ka jira ni tamaseere ye a bɛ se ka jira hali ni ja ye n'a bɛ fɔ o ma ko dessin donc n'i ko liberté d'expression min bɛ maa kɔnɔ min b'i kun n'i kan cɛ i bɛ min ressenti i ɲɛ bɛ min na i ka se k'a lase a ka kɛ kumakan ye a ka kɛ sɛbɛnni ye a ka kɛ ja ye a ka kɛ dessin yɛrɛ ye fɛta fɔ k'a sɔrɔ i ma bali a la k'a sɔrɔ i ma menacer k'a sɔrɔ i ma bagabaga ko i kana i hakilila fɔ i kana i miirila fɔ i kana i ka yeta fɔ. O yeta fɔ in na sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn yalima sariya bɛ bɛɛ bolo bɛɛ ka se k'i ka yeta fɔ wa. n terimuso dansago ma ye diɲɛ fɛn si la dansago wale nafa foyi t'a la wa n'a fɔra fɛn o fɛn ma ko dansago kɔrɔ de k'i kan ka dan yɔrɔ min na i ye yen sago n'i tɛmɛna i dan yɔrɔ kan ka don yɔrɔ wɛrɛ kɔnɔ ça veut dire que ɲangili de b'a la n'a bɛ fɔ ma tubabukan na ko sanction n'i ye limite franchi i donna ɲangili hukumu de kɔnɔ wa hakili ale bɛ se yɔrɔ dɔ la da tɛ se kuma fana mun y'a ɲɛ fɔcogo mun y'a tiɲɛ fɔcogo yali n'a fɔra ko liberté d'expression min ye nasara ka faamuya cogo ye a ka tabiya la n'an b'a fɔ a ka culture la ani an yɛrɛ ka tabiya la n'an b'a fɔ an ka culture a ka diinɛ n'a ka religion ani an yɛrɛ ka diinɛ n'a ka religion yali liberté mana d'i ma k'i ka kuma fɛn bɛɛ kan ka fɔ fɔcogo min y'i diya la wa kuma bɛɛ kan ka fɔ wa an yɛrɛ bɛ fɛ k'o de dɔn bi est-ce que hakilima a tɛ se k'a fɛta fɔ k'a sɔrɔ a ma dan sago wa kuma kelen n'a hakilila dɔnna a bɛ se k'a fɔ ko caman na i bɛ kuma dɔ fɔ mɔgɔ ye a bɛ tɛgɛrɛ f'i ye i y'a fɔ ale min ɲɛna a kuma kelen fɔcogo wɛrɛ b'a la n'i y'a fɔ a tigilamɔgɔ ɲɛna a bɛ duloki bɔ ɲɔgɔn kama saburo hakili de bɛ kɛ ka baara ko la o liberté in fana yɔrɔ dɔw bɛ yen olu ko liberté illimitée o y'olu ka tabiya de ye nasara jamana ninnu na
o nasara dugu ninnu de la tellement que ka liberté taara yɔrɔ jan o ko n'a ye cɛw ni cɛw jɔ k'u furu siri ɲɔgɔn ma n'a ye muso ni muso jɔ k'u furu siri ɲɔgɔn ma n'a ye muso jɛ i ka kɔnɔ ta ka sɔrɔ ni cɛ ma jɛ bon tiɲɛ yɛrɛ la ni o bɛnnen bɛ olu fɛ yen o ye mɔgɔ ni degun ko ni mɔgɔ ni tɔɔrɔ wale de anw fɛ yan e ka waleya ni ka tabiya ne ta tɛ kelen ni e k'e ka liberté faamuya cogo ani ne ka liberté faamuya cogo o ka kɛ kelen yali min bɛn bɛ e fɛ yen o ka kɛ min bɛn bɛ ne fɛ yen tiɲɛ tɛrɛmuso ka gɛlɛn dɛ waati tɛmɛnenw na hali a fɔ man di da la mɔgɔw sɔrɔla silamɛw ka kira ka fɛnw sɛbɛn a kan ka fɛnw fɔ a ma ka jaw k'a la i b'a dɔn para de bi bɛna kɛ tuma min na mɔgɔ dɔw bɛ yen i b'u degun i b'u tɔɔrɔ de o ye liberté d'expression ye mɔgɔw sɔrɔla an yɛrɛ fɛ yan ka kuma b'u da kɔnɔ hali denmisɛnnin fitinin minnu bɛ jardin d'enfant ni premier cycle la u ka barokɛyɔrɔ la taa nɛni sugu kɛ o ye liberté d'expression ye donc o ye ne ka faamuya cogo ye nka nasara kalanden bɛ se k'a fɔ ko non min ka di n ye n b'a kɛ min ka di n ye n b'a fɔ bon tiɲɛ yɛrɛ la o n'anw tɛ taa n'anw ka tabiya tɛ taa a n'an ka laada tɛ taa a n'an danbe tɛ taa. Monsieur Dante an b'a dɔn Mali kɔnɔ yan kuma galamani sɛmɛlen don anw de la n'a bɛ fɔ o ma journaliste kunnafonidilaw mɔgɔ caman ko kuma ye anw de ta ye donc aw yɛrɛ kɛlen n'o ka ɲɛngili na sugu jumɛn de ta liberté d'expression kun kan yalima mɔgɔninfin bɛ se ka kuma ka se fo yɔrɔ jumɛn et puis n'i ye dan sago ɲɛngili i ni ɲɛngili jumɛn ka kan. I ye i da don an ka baara ta la n'o ye presse ta ye kuma dɔ bɛ senna dugu kɔnɔ bi k'a fɔ ko liberté d'expression bafuyelen don an minnu ye presse ɲɛmɔgɔw ye ni kuma in n'a fɔra anw t'a fɔ ko kuma in ɲɛsin bɛ faamaw ma anw b'a fɔ ko kuma in ɲɛsinnen don anw de ma anw minnu ye kunnafonidilaw ka ɲɛmɔgɔw ye sabu ni ko y'u sɔrɔ anw de kan ka wuli k'an jɔ u ye k'a ɲɛnabɔ o bɛɛ na ɲɛnabɔ cogo ma mais bi ni diɲɛ mɔgɔ dɔ wulilen don ka taa jamana wɛrɛ la ani Mali kɔnɔna na ani ka taa fan wɛrɛw fɛ ka taa lase ko journaliste liberté d'expression k'a menacé mɛ Mali la et que mɔgɔ tala ka kunnafonidilaw ka ɲɛmɔgɔso kuma ka mɛn a la a b'i n'a fɔ maa minnu b'a la ka o kɛwale jugu n'a sɔrɔla tiɲɛ don o ta ka journaliste sɛgɛrɛ ɲɔgɔn jɛmakan don o de kama n'a kuma wulila yɔrɔ o yɔrɔ an tɛ se k'an da de a kan an kan ka ɲɛfɔli min k'a la k'a lajɛyali min kɛ an b'o kɛ an ko mun presse sariya de b'a kɔnɔ loi spéciale yɛrɛ talen don pour que ka journalistes encadrer u ka baara kɔnɔ o loi kɔnɔna na organe de presse ye mun ye journaux b'a la radio b'a la télésow b'a la bi tile in na presse kunnafoni dicogo sira wɛrɛw bɔra n'o ye médias sociaux ninnu ye mais olu ma ta en compte par la loi sur la presse olu talen en compte par une loi sur la cybercriminalité i bɛ yɔrɔ min na yan maison de la presse kɔnɔna de fanga d'Afrique kelen le 18 août ni gouvernement mɔgɔw ye mesure dɔw ta ko état d'urgence association de défense des droits de l'homme kumakan ma mɛn parti politique kumakan ma mɛn maison de la presse ni organisation fêtière de farala ɲɔgɔn kan ka wuli k'a fɔ fɛn ma kɛ fɔlɔ dɛ mais min kɛtɔ filɛ an tɛ jɛn n'a ye an de ye assemblée générale kɛ maison de la presse kɔnɔ yan a don Dramane Alou Kone ale maison de la presse président ye Basiriki Touré ale ase président ye Modibo Fofana ale appel Mali président ne yɛrɛ Banjugu Dante ne Urtel président ye an de journalistes fara ɲɔgɔn kan ko ninnu kɛtɔ filɛ ka mesure minnu ta nin ye ko corona ko dan b'a yɛrɛ ye mɔgɔ tɛ se ka kuma ka s'i dan na communication bɛ contrôler nin ye diyagoya fanga dɔ de daminɛtɔ ye an de y'a kɛ o u y'an wele an n'u sigira ka kuma o ma tɛmɛ tile kelen o dugusajɛ Rasbat enlevera an bɔra kan tɛ jɛn n'a ye parce que an ko nin t'a kɛcogo ye mais citoyen a bɛ se ka wele fanga la wele cogo la mais ka taa minɛ a ka so a sɛdennin minɛ a ka so an tɛ jɛn n'a ye affaire ka judiciariser an wulila k'o kɛ o mais bi Mali kɔnɔ information anw ma information an m'a sɔrɔ information min na
mɔgɔ dɔ ka rédaction la presse écrite radio journal télé y'a mɛn ko menace y'a tigilamɔgɔ sɔrɔ k'a kana ka baara kɛ ou bien k'a ye baara kɛ pourquoi a y'a kɛ n'a cas kelen min bɛ yen n'a prévu bi mɔgɔ min bolo k'i balilen don i ka journalisiya baara la n'a prévu ye k'a da an kɔrɔ n'a kuma tɛ k'a lase an ma an m'a fɔ journaliste article dɔ sɛbɛn dɔ taara tribunal la mais bɛɛ bɛ wele tribunal la o mais k'a fɔ de ko journaliste de balilen don a ka baara la ou bien k'a bali a ka kuma na a kɛra article sɛbɛn journal kɔnɔ a kɛra émission ye radio so la n'a prévu bi mɔgɔ min bolo bɛ n'a ye maa min sɔrɔ a t'i ka wuli a ka s'a ma maison de la presse la an b'a kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o cas tɛ yen i b'an ka radio lamɛn mɔgɔw bɛ kuma i b'an ka téléso lamɛn mɔgɔw bɛ kuma i b'an ka journaux lajɛ mɔgɔw bɛ ka sɛbɛnniw kɛ maintenant ni an ko ko o menace ninnu k'a ma signaler an ye k'a fɔ ko jamana fan bɛɛ ko les choses se passent normalement ni maa min y'o fɔ i ye nkalon tigɛ munna jamana yɔrɔ dɔ bɛ yen kɛlɛ de bɛ yen jihadistes bɛ yɔrɔ dɔ la gouvernement yɛrɛ tɛ yen force internationale yɛrɛ tɛ yen mais radio sigilen bɛ a yɔrɔ la marifatigilamɔgɔ ninnu bɛ a yɔrɔ la i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ninnu ni e tɛ valeur kelenw ye kuma bɛ kuma la n'a mɛnna i ka radio so la o bɛ sɔn k'i tɔɔrɔ i b'i yɛrɛ minɛ o cas bɛ yen i y'a mɛn yɔrɔ dɔ la marifatigi bɛ yɔrɔ la i yɛrɛ b'a dɔn fana i b'i kumacogo dɔn i tɛ se ka baara kɛ i n'a fɔ mɔgɔ min bɛ zone la zone min na n'a tigi sécurité sugu dɔ la a bɛ se ka kuma a fɛrɛlen a lafiyalen ni maa min ko k'a tɛ yɔrɔ dɔ la i ye nkalon tigɛ fo n'a sɔrɔ i tɛ Mali réalité dɔn mais état bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la k'a fɔ de sa ko journaliste de balila a ka baara la n'a prévu bi mɔgɔ min bolo i ka na n'a ye maison de la presse la donc o kama anw tɛ se k'a fɔ ko liberté de la presse menacelen don Mali la sabu n'i ye an yɛrɛ ka radio ta o farafinna jamana ka dɔgɔ sinon o jamana farafinna jamana tɛ yen radio so min Mali la k'a b'a radio so la n'i ye journaux ta journaux caman b'an bolo télé ko an donna la kosa in na télé caman b'an bolo bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ka baara kɛ k'a fɔ ko baasi t'an bɛ ka maa sɛgɛrɛ vraiment an m'o o cas ye a k'a ma signaler an ɲɛna donc o violation ko kuma in anw tɛ se k'a fɔ k'an b'an da don a la sinon an dafɛ jamana caman bɛ yen i bɛ radio so dayɛlɛ i ka cahier de charge kɔnɔ i tɛ se ka foyi k'a la ni musique tɛ musique kɔfɛ i bɛ se ka kuma di dɔgɔtɔrɔw ma i bɛ se ka kuma di ONG mɔgɔw ma mais formellement interdit ka information politique yɛrɛ di i ka radio sanfɛ an b'a di an b'a commenter f'an bɛ téléphone labila population bɛ kuma k'u hakilila fɔ bon ni anw hakilila ye ko in na mais n bɛ segin kuma in kan ni prévu bɛ maa min bolo ko journaliste balilen don a ka baara la a ka na n'a ye. Monsieur Dante an y'a ye tile fila in na minɛli fila kɛra an ka dugu kɔnɔ n'o ye Dr Umar Mariko ye ani active Umu Samake mɔgɔw wulila ka u tɔɲɔgɔnw wulila k'a fɔ ko dankari la liberté d'expression na yalima olu ka liberté d'expression a n'anw ta in est ce que kelen don wa. Bon tiɲɛ yɛrɛ la n'i ye ɲininkali kɛ n na diyagoya an bɛ min don a la n b'a fɔ a la fɛn min ye politique mɔgɔ ye Umar Mariko ta ye ni mɔgɔ min y'a fɔ ko dankari kɛra Umar Mariko ka jo sariyaw la o tigi n'a ka faamuya cogo don nka ne bɛ min dɔn n ye min mɛn Mariko da ni o ye nɛnibilen ye ne fɛ mɔgɔ min e ko k'e b'a fɛ kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye mɔgɔ min e ye parti ɲɛmaa ye mɔgɔ min jamakulu caman de bɛ i nɔfɛ i bɛ adressé jamakulu caman de la e ma se ka o sara kɛ foyi ye fo ni nɛnibilen sugu e bɛ kangari jumɛn di société ma e bɛ kangari jumɛn di i yɛrɛ wolodenw ma e bɛ misaliya jumɛn jira i yɛrɛ denw na ni nin kuma sugu bɛ bɔ e da kɔnɔ mais ne fɛ maa o maa ni nin sugu bɔra i da min y'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ n'a ka kan walasa i k'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ se k'i fɛta fɔ k'a sɔrɔ i ma nɛnibilen f'i da la o ye ne hakilila ye sabu liberté d'expression tɛna se ka kɛ min ka di min ye a k'a fɔ min ka di min ye a k'a kɛ n'o tɛ an bɛ tile ka ɲɔgɔn masaw nɛni a laban tɛ laban foyi la fo ɲɔgɔn kɛlɛ o bɛ ban yɔrɔ la mɔgɔ si t'o dɔn donc fo sariya ka sɔrɔ yen min bɛ dan sigi kow de la mais k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ se k'i dafa kuma na nɛnini an yɛrɛ ka kan na ka nin kuma suguya fɔ jamana ɲɛmɔgɔ pour moi c'est très grave
maintenant sariya minnu bɛ yen o sariyaw y'a jira k'a fɔ fana n'i ye nɛni kɛ i kan ka minɛ ɲangili b'a la kasɔrɔdon b'a la warisara b'a la o tuma n'o sariya appliquera e la o bɛ se ka kɛ cogo di ko liberté d'expression bafouera ni fɛn ma fɔ e ta la donc n'a ka di min ye bɛɛ lajɛlen ka nɛni kɛ kɛcogo min y'i diya a ka ɲi o bɛ ɲɛ wa o ye ne ka faamuyali ye a ko la maintenant i ye dɔ tɔgɔ fɔ ko Umu Samake activiste Umu Samake vraiment ale ka cas ne ma suit n ye min kɔni mɛn ko policiers ye plainte don a kama k'a ye kuma dɔ f'u ma maintenant honnêtement ma suit ani Buba Fane u ka ca quoi u ka ca u caman ba bɛ u caman donna liberté d'expression ko in de la halisa en tout cas ne ye min f'i ɲɛna n bɛ min dɔn liberté d'expression la o ye nin ye n'i ye dan sago jamana sariyaw fana ta kun y'a appliquer n'o appliquera mɔgɔ min na n'o bɛɛ kɛra liberté d'expression ye bɛɛ ka to yen bɛɛ k'i ta kɛ bɛɛ k'i ta fɔ min ka di min ye o k'o kɛ o tuma sariya tɛ yen a y'o bannen o bɛ ɲɛ wa. Ok, Mali kunnafoni jabaran layɛbagaw an ka président n'o ye Banjugu Dante ale bɔra san k'i da don liberté d'expression na n b'a dɔn mɔgɔ caman ye faamuyali sɔrɔ mɔgɔ caman y'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ se ka kuma ka dan yɔrɔ min na san bɛ kuma d'a ma a k'a ka kuma ka laban di jama ma président kuma b'i bon ne bɛ se ka min fɔ liberté d'expression ye tiɲɛ ye démocratie taalan don diɲɛ taabolo kuraw don mais a kana to an ka ɲina an yɛrɛ danbe kɔ a kana to an ka ɲina an yɛrɛ mara kɔ tubabu ka liberté d'expression ani anw ta kelen tɛ tubabu ka expression na diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ dessin mais an ka diinɛw bɛ yen n'i b'a la a yɔrɔ dɔ bɛ yen dessin t'o la photo t'o la donc o y'o tigiw ka conviction intime ye o kan ka respecter mais olu fɛn o fɛn i diya i b'a dessin fɛn o fɛn i diya i b'a sɛbɛn ayiwa tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ko finko kelen a manamana ko tɛ kelen wa jɛya o bɛnnen bɛ saga la ka tɛmɛ ba kan. Ok, Mali kunnafoni jaban lajɛ an b'a fɔ k'a k'an bɛn ni ɲɔgɔn na kɛnɛ wɛrɛ kan.